Anti tasuma yɛrɛ ne ma foyi faamuya samiya in fɛ charbon tɛ sɔn dɛ na fifa la ɲini ka fifa dɔɔni an kile nse karamɔgɔ suru tile fɛ o ka di baasi tɛ ko denbaya dun baasi t'u la ala kana baasi kɛ awɔ an bɛ yan baasi foyi t'a la nse sigiyɔrɔ bɛ i sigi jɔn ka ji soli ka na d'i ma u ka nin yɔrɔ in lafiyalen don mɛnɛ maa ti tɔɔrɔ i tɛ maa tɔɔrɔ karamɔgɔ ji filɛ baasi tɛ ko baasi foyi tɛ o ka di i nana n ka cɛ dun i ka cɛ bɔra koyi awɔ e m'a wele ya non ne m'a wele bi a bɔra n ye tilen ka na directement awɔ baasi t'a la ko n nana ci dɔ kuma cɛ mɔgɔ kuma awɔ n bɛ taa n'ala sɔnna ma n y'a mɛn n b'a dɔn kɔni i bɛ k'i hakili to an ka cɛ la ka ɲɛ e kɔni b'a dɔn e ka cɛ ka kow tɛ ban ayisa a bɛ faamuya o i yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni muso kan k'i muɲu de furu kɔni kɔnɔna la muso ni muɲu de ka kan i b'a kɛ i denw kama e yɛrɛ b'a an bɛɛ b'an ka cɛ dɔn i b'a dɔn jeliba filɛ a ka ko ma nɔgɔ e yɛrɛ b'a dɔn voilà e de b'i jija dɛ n'ala sɔnna jija ba fɔlɔ ye e yɛrɛ de ye i b'a dɔn muso ka don furu la k'a fɔ k'i segin ka so o cɛ man ɲi i bɛ ko kɛ i b'i jija i n'a bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogoya min na n'i y'a dɔn min man d'a ye i b'o éviter n'a k'i ma min man d'a ye i b'o éviter n'a ye ko kɛ kuma dɔ la ko min ma ɲɛ i kana na ni dusu ta i kana foyi ta i b'a lada kɛrɛfɛ i b'a fɔ an ye karisa tiɲɛ la i ye nin kɛ a ma ni faamuya quoi i y'a faamuya i b'a dɔn fɛn bɛɛ furu bɛ muso de bolo koyi furu ka ɲɛ a ka tiɲɛ a bɛ muso de bolo aw kɔni a bɛ nin kuma in de fɔ kuma bɛɛ ka sɔrɔ aw yɛrɛ dun fɛnɛ kan ka sabali sa an faamuya koyi kuma dɔ la n'a fɔra ko nasɔngɔ bɔ ko b'an kan ko ka ca anw dala kɛnɛ ma kungo nasugu bɛɛ bɛ anw dala an jigi sɛbɛ yɔrɔ ye jumɛn an musow tɛ yan n'aw fana ko k'a b'o du k'an bolo tɔn b'o yɔrɔ kɔrɔ o ma nɔgɔ sa dɛ o ma nɔgɔ sa dɛ f'a fana ka hakili to o yɔrɔnin na e bolo ko kuma dɔ la an bɛ na an yɛrɛ diminen tɛ kɔrɔ koyi i bɛ taa sɔrɔ an ni dimi dɔ de bɔra kɛnɛ ma ka na an bɛna don an b'o wo kunna ne fana dusu ka bon kɔni yɔrɔ kɔni o ye tiɲɛni ye dɛ i y'a faamuya n'ala sɔnna n y'a faamuya n bɛna n hakili to a la inshallah merci foli diyara n ye yɛrɛ awɔ n'a nana n bɛ ci fɔ a ye n'ala sɔnna ma i ka foli fɔ i ka madamu ɲɛna ka foli fɔ denmisɛnninw bɛɛ b'a mɛn n'ala sɔnna ma n'o tɛ an ka yɔrɔ in lafiyalen don dɛ nin kɔni nin ka yan yɔrɔ in dun ma ne kun minɛ dɛ hali n'i ka cɛ bɔra o kuma la o donna n ko n tɛ yan yɔrɔ in fɛ n'an bɔra yɔrɔ min an ka taa yen mais a ma sɔn e tɛ ɲɛnafin ye e tɛ ɲɛnafin ye jama kun bɛ yɔrɔ dɔ in na o jama dun tɛ yan baasi t'a la k'an bɛ o la awɔ merci ne yɛrɛ la n jatigi dun nisɔndiyalen don bi dɛ a ka muso ka farigan ko in yɛrɛ de kamanagan bɛ ne na a na kɛ ni lafiya donna a ko la ala ka lafiya di n kura tɛ nana n bɛna ci fɔ a ɲɛna degun yɛrɛ mɛna sa o bɛ a yɛrɛ bɛna le Lebo ko cogo di ça va ko côté wala ko fosi tɛ yen donc y'an bila mission bɛ na l'Amérique ko la anw ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na Tirema ma se ka ye anw ɲɛ ma se ka da k'ale tile kelen Lebo i b'a dɔn ko lamɛri yera Tirema wallahi i b'a dɔn k'anw bɛ ka ɲini yɔrɔ min na quoi a tun tɛ yan ja dosi gira lamɛri mare i b'a dɔn k'a taara da ɲɛgɛn de kɔnɔ yan Tirema ne fana y'a f'i ye dosi ninnu filɛ a bila yɔrɔ dɔ se i b'a dɔn fɛn ka girin musokɔrɔbaw ma lamɛri heure 14 nege ɲɛgɛn kɔnɔ i b'a dɔn ko dosi giriyara ma de Tirema cakwa yɛrɛ faga Tirema ne y'a f'i ye ka dɛsɛ fɛn ninnu filɛ a ka girin mɔgɔkɔrɔba ninnu ma Tirema a bila yɔrɔ dɔn n'i b'a dɔn i tɛ se ka fɛn dɔrɔn Tirema n'i nana dɔrɔn wele i b'a dɔn Lebo kɛ hakili ye ne sɔrɔ wa hakili ye ne sɔrɔ i b'a dɔn ɲuman bɛ ne sɔrɔ bilen nin y'a dannen ye nin min ɲɛ la walayi Lebo an ko k'a ko bannen san o don i hakili b'a la an taara muso min tɔrɔ nantɔ ne bamuso tɛ muso jɛma belebeleba jɛma ye an ka taa fɛ mɔgɔba de b'a la Tirema ne ka teli ko in ma kojugu n'i sulen dɔrɔn an ka wuli Tirema an ka taa jɔrɔn an ka taa nin cɛ sa Tirema n m'a f'i ɲɛna ko kɛlɛ ko don ko mɔgɔ de b'a la o de an ka bila ka taa yen Tarawele baasi t'i la a kɛra Bɛnsema wallahi a kɛra Bɛnsema baasi t'i la baasi foyi t'i la ne fɔr'i kɔ sisan n ye maramu yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ ka fɔ ne kɔ a dun kɛra cogo di i nana ayi komi o don i bɔra an fɛ yen nɔ n b'a dɔn i ni ko bɔra yen ko min ma diya i ye i ko ten ko dimi donn'i la ko min tun bɛ kanu ka kow la a ma se ka temps sɔrɔ ka kuma i fɛ n'i labila quoi donc o la n nana k'i ka ɲa ma ta dɛ n bɛna
Ibaro de Traoré mina kuma kan kele fina jiya yɛrɛ kɔnɔ ko lamɛn ka mun ka action ma bɛ a ye tɔɔrɔ yɛrɛ de ka aya ka mun y'a da ne kulo kɔnɔ ne ye su 3 de kɛ ne n da mɛ fili fɛ ka mɛn kulo kɔnɔ si a bɛ ɲan kulo ci ne mun mankan da la ta ina kuyate lajɛ ba in don ka ne sɔrɔ mana fam Nyamakala a bɛ ka da Nyamakala kulo kɔrɔ du kɔnɔ n'i ma fɔrɔ du la i ka ko bantɔ de Jeliba ne faamuya sa i y'a faamuya o de kama barisa ne b'a dɔn e jo don o de kama ne wulila mun bɛna yafa deli la i fɛ tiɲɛ don kanu y'i bugɔ mais i k'a dɔn fana ko ni kanu b'a yɛrɛ ma k'a tɛ sɔn ka bolo wuli e kama o kama n nana n bɛna yafa deli fɛ ka na ko caman da yɛlɛ i k'a faamuya ko kanu m'a dabɔ a kama barisa a t'a yɛrɛ ma i y'a faamuya n jatigi ne ye ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen faamu tante ne bolo ne kan ka n falen san ka taa sumu kɛ yɔrɔ la n'i ka yafa mɛn a diyara n ye a bɛnna ma Kuyate o tala mun de dun donna Kuyate ma cɛbakɔrɔ fana bɛ se ka kɛ fuwari ye ta ne bɔra ni nana ko dɔ kɛ a tɛna faamu nka n bɛ kuma Sufi fɛ fɔlɔ Nse, ni mun kɛ tugun? I ma fosi kɛ. I ye min kɛ, I ma min kɛ, a bɛ tila ka f'i ɲɛna. Lebo an ka taa kɛnɛma. Iba fara sa. N ko k'i ka taa kɛnɛma, n bɛ tila ka kuma i fɛ kɛnɛma Lebo. Ajaratu, ne ka nin ɲininka. Komi ne ba ka bana ko, a ka fa ko ye, e de b'a bɛɛ dɔn. Ko nin ma fɔ mɔgɔ ɲɛna kɛnɛma fɔlɔ dɛ. Ne ma fɔ. Mɔgɔ si ɲɛna. Wallahi ne ma fɔ. Hali tɔnsigiyɔrɔ la. Ayi. Hali o don ne taara tɔnsigiyɔrɔ la u ye ne ɲininka ne ko k'a bɛ na ko basi foyi t'a la ne nana ne ma fosi fɔ a ye n bɛ ka nin ɲininka o de la Tarajiratu ni y'a mɛn i da kɔnɔ ko ne ba kɛra fatɔ ye bi n'i ma muru ta k'i nɛ tigɛ k'a b'i da kɔnɔ i k'a fɔ ne ma ko tout ɲamɔgɔ ta tɔ filɛ i y'a kuma faamuya n t'a f'i ɲɛna siɲɛ 2 dɛ n kana mɛn mɔgɔ si da kɔnɔ tɔnsigiyɔrɔ o sugu wo n kana mɛn mɔgɔ si da kɔnɔ k'i tɛmuso kɛra fatɔ ye n'i y'a mɛn mɔgɔ Tarajiratu mɔgɔ si t'a fɔ ni e tɛ n'i y'a mɛn kulo la ko fa bɛ ne ba la e de don o la ne min kile b'a dɔn n t'i faga dɛ n'i ma dingɛ siɲɛ k'i ɲɛnama su da kɔnɔ i ka kuma tout ɲamɔgɔ de ka tɔ filɛ i y'a kuma faamuya o de kun don Nse tɔnɔ nse basi foyi tɛ nse ne jɔni ne ye n sigiɲɔgɔn den de awɔ kɛ mɔgɔ ɲɛnɛmanba de don a nana ne fo de toujours n'a bɛ tɛmɛ dɔrɔn a bɛ na bɔ n na a ka ɲi sa a tɔgɔ ko Dina awɔ ça va basi foyi tɛ nse basi foyi t'u la nse Tarajiratu o de kun don n'i y'a min da kɔnɔ i b'i ɲini i y'a mɛn k'an bɛn Ajaratu ne ko wari ko in kɛra cogo di a ɲɛ ma sɔrɔ fɔlɔ wari ko ne terimuso ne m'a bɛɛ f'i ye a bɛ ne terimuso bolo de e terimuso yɛrɛ dun ne mago bɛ n ka wari la mobili tiɲɛnen don o don ne na mobili bila garasi la ne nana jigidalen min bɛ n ko bɛna wari ta ka n ka fɛnkɛ dafa pour que ka mobili dilan n ka na taa voyage la patron yɛrɛ bɛ wele la hali tɛ ka se ka ɲɛnama f'a ɲɛna fo que wari ko in ɲɛ ka ɲini n faamu ne bɛ wari ko in ɲɛ ɲini wallahi a ma di ne ma fɔlɔ de n'a dira ne ma m'a di ma mais e ko e y'a di terimuso e terimuso jumɛn kelen e t'a dɔn ne t'a dɔn cogo dɔ i terimuso min b'a fɔ ɲɛna kɛ e terimuso bɛ se ka kɛ sigida la ko ne t'o dɔn ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna ne ka mobili bɛ garasi la il faut que wari ko in ka teliya n'a ma teliya sanni tile 2 cɛ ne tile 2 d'i ma n ka wari ko ka ɲɛ sɔrɔ sinon n'a ma sɔrɔ fiyewu ni ka minɛnw bɛ bila kɛnɛ ma ne ka kɛ e tɛ se ka wari mara ne ye wari d'i ma k'i k'a mara ka bila n ye de m'a fɔ i ka n ka wari dun foyi e bɛ se ka ne ka wari ta k'o kɛ ne jo t'a la yafa ko tɛ dɛ n ka wari ne mago bɛ n ka wari di la ne mago bɛ n ka wari di la tile 2 na bɛ il faut que wari ko in ka ɲɛnabɔ o tɛ se ka kɛ cogo di mɔgɔ bɛ wari ta ka d'i ma i bɛ t'o caman nana ko la ten
Oh, la vie. Do mena dugu shaje kan. Angli. Danse. Na jele muso bashite la. Ba. Bashite. Ibeni sema. Ese adable ni. Na jele muso chenyi. Afoni mako dable ni. Lakika. Lego yi nga fini na bia. Kuyate nya belabo. Ni usu ka kila ka parfum kula. Abala. Na jele muso chenyi. Eba ya muso juma be do fara chenshi kadi. Ni kune tanga nyana ma yakono. Ni butaro mina ke femi wala. Daga ani. Ki nega to godi. Abere bila chenya bila ikabu ikaja isele no. Ibi se dable ni wuli la yere be nga fini la be ka wusina no kala. Sabela o ki yo kuyate. Ya ni dable ni. Ni mi to ka tasu nke ro to ka ni no no dia yama. Nala sona. Tibashi. Ba. Na ka jeli muso. Wallahi ngo dungo dale ko kura no ne ka ka jeli kay. Nin kan ki ye ko. Yaro. Ni jarani. Kuyate. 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 Kuyate we ko kura bi de ne ka jeli muso. Kuyate ma miri de. Ma miri de. Ni ma miri. Mu fo Traoré ma kan ngan fo Traoré ma. Ni Traoré nye gana. Traoré be bol kana na ni sojara abe bol kana Traoré kamana gane. O muso e teke da nyeka. Parce que bana de bala kene bagato ma kede abanato. E ba fo ke bino kiri bo Traoré la. Ika dala mo mina ni gaso. Kuyate ma klima barake ne de. Amiti bana ka fo da bla. Ne buka sabere fi. Nene mi blasira jomini blasira fato be ma bo ebo kolola do fato ka dan kulo koro fato femina akilite nyon fo ka dan kulo bagato ma keo esige yala Traoré ya blaka ka kela wa geleya de ya soro aya bolika kunshema ne magere Traoré la ka gerala ka jigitugu ka demeni muso nga farga ba ke to ni ne man ko kelega ni fadu na ne la ba ke to di fate do ila ama fodi fato yi bo ko ki ta sarawa o te kuma yin kuma koro o te chien koro mogo jatigi na jigi da ikan komina ijija iki joro fa ite fo ye ni jelte kane kono ye kuma mi fo bi ma jeli akuma fo wa ma be da kono ami ngini future be ka kuma awo ko sebe ija sa kuma ka ti deni ka kuma la media abada ne man denga la me mboto nyegena de nya soro ibe ka fo Traoré ma digirana kadaka ikanga glande ke ni manga buida kono ebiti ide ki kuluma jo ka kuma la me ama fo ko muso den dige fen wa abada ne man denga la me mais bashi ta sa ne ni famu eta in be famu no ni blaki ga bara mun ke lu kene be bon quoi te bashi ga fini usura parfum kera la be ka dablen dumandia ka gla kana ngorfo majane de iya ke biya majane parce que aboyana klima iye Traoré jigitige bi ko sebe akunta dogo kuma imbe buja mais mini ga fini ta ka dima ba do ka ne ba do ka fo mo njota la ko mais fena mangandi ka ne do ga de ka ma do ga ka tinye de so ne re ba do njota la me kana do ga sa ni ba do me ka ta ma fo la bere ya ni wa ga fili ko rosa ko yate njora ko me fena mangandi ko fo masaji de so yere fena sa mais fena do ki klega ta Traoré fe ga ta ya fanyi na fere ijo fo shitala ni jota la sa alna da ne ga dabin horo ma bi wallahi me ta ya fanyi ni finu la be la be daga jeli muso wale de nyumani kuni jota la kibiti ni ne da baron jota la ke me fina ga ma doga tatne de ni ne fina ni jatra wale la folo ke la muso folo fulana mo ko ta do no bina ka de muso ndume jwe ma be dorokota uta u kelenga muruke ki tuisa ga wal maka marfa do ci la mo ko to ko la do de njodo de njodo ijo nyere ka nga finu fali ka bo Anki, ajara tu kalabansi. Inikli. Ajara tu galunti kala inikli. Ajara tu. Ema se sabaleti. Ajara tu.
Mune kelen kama karamɔgɔ la jɔ kare kɔnɔ ka fa yana ke kan ka parwar wa biduru cɛ ko tɔndenw bɛ ka wele nɔfɛ sisan Ajaratu ngo an wulila fo hɔrɔnya la ka se fɛ yan Ajaratu ngo wa bisaba duuru ko kuma jumɛn min kan cɛ mun fa ye m'a f'i ɲɛna ko an m'e ka kuma faamuya da mais ala de y'i kɔla bila n ye karamɔgɔ la jɔ kare kɔnɔ ka wa biduru ko kuma fa ye kuma fɛn fɛn tɛmɛlen ni karamɔgɔ cɛ a y'a f'a ɲɛna an ko na i mago b'i ka wa biduru la i ka taa kuma fa ɲɛna i kana fɔ karamɔgɔ ye bi e ni kunun an ni bi Ajaratu ne bɛ e yɛrɛ ɲininka o furumuso galontigɛla furumuso ŋanamu-ŋanamukɛla a bɛ mun de yira e yɛrɛ la e min ye furumuso yɛrɛ k'a la jateminɛ e cɛ mana bɔ a kalama k'e bɛ galon tigɛ e bɛ ŋanamu-ŋanamu kɛ o ni jogo a bɛ tigɛ a la a bɛ sɔrɔ mɔgɔ min na i b'o dɔn i bɛ se ka kɛ zon ye jogo na sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ i la Ajaratu e bɛ taa mun na ka taga fɔ ba ɲɛna ko o wa biduru ko kuma ko o bɛ nin kan wa biduru bɔra min a bɛ se ka n lamɛn ne b'a deli yɛrɛ jagoya tɛ dɛ ala kama ni cɛ bɛ so kɔnɔ a bɛ sunɔgɔ de la an ka fa cɛ siɲɛ kelen dɔrɔn n b'aw deli yɛrɛ de a bɛ sunɔgɔ de la a ye taga so donc ne bɛ taga aw sɔrɔ so deli yɛrɛ de e bɛ taa sɔrɔ so awɔ ne bɛ taa aw sɔrɔ n kɔni bɛ min Ajaratu n'i b'i jogo ɲɛ i jogo ɲɛ diɲɛ kɔnɔ jogo ka ɲi furumuso bɛɛ la bilahi fo n'a kɛra fanaya ni nasi fanaya ni ja bɛnnen n'o cɛ la ni muso ye jɛya bɛnnen n'o saga la ni ba yɛrɛ n b'o f'i ɲɛna i bila i ka furumuso place la i bɛ kalabanciya vie minnu na i k'a dabila sigi n buramuso ni mɔgɔw bɔ buramuso kuma dɔn komi a yɛrɛ ko k'a cɛ bɛ so kɔnɔ an ka taa so a b'an sɔrɔ jumɛn de bɛ midi de bɛ ni 14h sera ka sɔrɔ i ma na n'an ma n'i nɔfɛ k'i ka da kɛ jɛmɛ i ka tigɛ tɛ dun an ka du kun ko i ka bɔ n'a ye fo ka diɲɛ wuli o muso tɛ yen n'a fɔ ne ka cɛ yɛrɛ sɛgɛnna bi dɛ Sufi a bɛ cogo di i bɛ taa min I jɔ ka se yen a ka ɲi i dalen tɛ yan nɔ ne kɔni dalen don an bɛɛ n'an sigi yan nɔ sa o komi n fana mɛtɔ tɛ n sɛgɛnnen don dɔɔnin wala baara yɛrɛ de caya a bɛ bɔ dɔrɔn i ka denmisɛnninw bɛ min n y'o bila ka taa minɛn ta la o taara minɛ ta la kɔrɔ baasi la baasi tɛ sɔngɔnin ne bɔtɔ ye wele min na awɔ wala ne yɛrɛ kun sisan n'a ti ɲɛ nin kɔ kɛ i bɛ n kɔnɔ wulada in na n'i fɛlɛ kɛ ni dɔ d'i ma Sufi i b'a dɔn n ye déplacé ka na o yɛrɛ de la quoi i b'a dɔn ne m'a f'i ɲɛna wariko kama quoi n y'a f'i ye walasa n bɛ se ka kuma bɔ n kɔnɔ cogoya min na i yɛrɛ b'a dɔn ne ka ko ninnu bɛ ka caya n ma cogoya min na n'i ma mɔgɔ sɔrɔ ka kuma fɔ a ɲɛna dɔrɔn pour que n dusu bɛ se ka lafiya cogoya min na a bɛ kɛ problème ye ma o dɔrɔn de kama n ye wele ne kungo ni degun de bɛ ka denbaya da la k'a fura ye saga ye n kan ka fura bɛ dɔn man kan ka bɔ ne tɛ dɛ ne de kan ka seko ye i y'a mɛn a to n ka seko kɛ ala sɔnna ma n bɛ tila ka wari ci ma parce que n kan ka dɔ ka avance kɔnɔ an ka fɛn bɛɛ a kɔni k'a kunbɛ bi ka taa an ta bɛ tere c'est ça n'a fɛnɛ mun ye i y'a mɛn il y a pas de souci o diyara n ye n yɛrɛ kun bɔra yen fɛ sa an ka chantier dɔ in na cɛ n ma se ka baara bɛrɛ kɛ yɛrɛ mais quand même kɔni n ye débrouillé pour que baara de tɛ o bɛ baara bɛ yen walahi n kunkolo la ko ka ca ne yɛrɛ mana n sigi fɛn min da la yɛrɛ yanni ne ka bɔ da la a bɛ kɛ baara non i b'o de b'i kun i b'a dɔn sisan ko ka ca i ma hali mɔgɔ moto boli la u bɛ to kuma n'o yɛrɛ ma a bɛɛ ye ko caya de i ka cɛ jeliba n bɔra jeliba fɛ yen nɔ sɔngɔ la n taatɔ baara yɔrɔ la jeliba bɔra yan walahi jeliba bɔra bɔ n kɔnɔ kan sɔngɔ na jeliba b'a ka ji to a la tan an kun n'o yɛrɛ de f'i ɲɛna i b'a dɔn dɛ ko o don kanku murutilen a bɛnna ni jeliba ye an ye kanku minɛ Sufi kanku de bolo dara jeliba kulo kɔrɔ a puruti tɔ jeliba ko ne ma yen nɔ ko non ko ni ale t'ale k'ale tɛ se a nana kuma fɔ ale y'a to ta a y'a bɔ ta a bɛ taa n ko jeliba sabali i b'a dɔn ko ne taara a fɛ yen nɔ sɔngɔ na bɔtɔ ne fɔlɔ la de f'i ɲɛna yanni ka taa baara yɔrɔ la ka taa mun ye n taara ko n taa yafa deli a fɛ parce que a dimi bɔra ne ka so o y'a sɔrɔ ne ma juguya ka so ma fɛ jeliba kɔni mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka ko dɔn jeliba ka ji to a bɛ cogoya min na an ka ca a ka kulonkɛ ni sɛbɛn ka surun ɲɔgɔn na a kɔni ko k'a b'i ka du bila dɛ a dun b'a bila dɛ ne m'o ja la o n taara n y'a nɛgɛ ka cɛ mɛ ɲɛ b'a la a dimi de don mais i jija i fana ka kuma bɛ sɛbɛn y'a jeliba to yen n'a tilala a bɛ mun kan sɔrɔ ale ka adamadenya fana a ti ɲɛ ko tiɲɛ don e bɛ taa yan fɛ e bɛ taa tiɲɛ jatigiw b'a la an de y'a jatigi fɔlɔ ye mɔgɔ t'a dɔn k'an bɔ baasi t'a la Sufi n bɛ don komi dɔ kɛra dɔ kɛra n yɛrɛ bɛ baasi t'a la n yɛrɛ bɔra ka jeliba ka muso ka wari de bannen ale kun nana o marché di yan n'ale ka mɔgɔ dɔ ta ye voilà a tɔ kɔni man ca n'a banna sisan n y'i fɛlɛ kɛ a ka bila n ye denmisɛnninw bila ka t'o minɛn wɛrɛ de san o de tun bɛ ka n sɛgɛn yɛrɛ n'olu bɛ yan ne tɛ baara kɛ mɛ tiɲɛ don sisan minɛnko man a ma nɔgɔn fɛn prix ka ca yiri nin tɛ se ka san e yɛrɛ mana k'i bɛ fɛn dilan prix dɔ la dɔw yɛrɛ i bɛ ben i bɛ bin a ma nɔgɔn mais a tɛ se ka dabila hali ni fitini bɛ sɔrɔ a la an ka ala minɛ an san ni sɔnni ye wa tiɲɛ don n ka baarakɛla salama kɔni
Ayi a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ an ka dugawu kɛ dɔrɔn marché ka na dɔrɔn o de ka gɛlɛn o de ka nɔgɔn n'a dugutigi ɲɔgɔn na sinon fitinin n'a yɔrɔ jan i b'a ye a bɛ kɛ baara ye a bɛ kɛ baara ye girinka ɲini don merci beaucoup d'accord an b'a kɛ ten n bɛ taa awɔ n bɛ don k'an b'o la d'accord Allah kan ka bana ko in kelen no ne don yɔrɔ bɛɛ ban pepew n'a fɔra sɔgɔmada ne de wulila ka sɔrɔ kan bɛ ji nɔgɔ min na o tɛ hɛrɛ ye koyi bana mana kɛ togo o togo mais ji nɔgɔ min wallahi mɔgɔ bɛ ji nɔgɔ ta ka min yɔrɔ se k'a tɛmɛna dan fura kɔni tɛ fura ye min tɛ ka kɛ bɛɛ kɔni y'i seko kɛ kan ŋɔni ko in na sa ne yɛrɛ kɔni dɔn yɔrɔ bɛɛ de ban fura in ɲinina docteur kunda bamanan fura kunda ne tɛ ka ɲɛ foyi de sɔrɔ nin na bɛɛ y'i seko kɛ nin ko in na Allah ala tɛ bɔra kan ye nin ko in na ten sa pour que kan bɛ se ka lafiya cogo min na ma sara man Aïcha est-ce que le mun kasi de la non ayi ne tɛ n sigi dɛ e bɛ mun kasi de la wa kan ka ko kɛ n'u ka ne dɔn o bɛɛ de ban ne ko aw yɛrɛ aw fɔ ka fa de don ne la i n'a fɔra ko diɲɛ don o don dugu mana jɛ kan ka ko diɲɛ don o don dugu mana jɛ a to an fana ka ɲɛɲini ten tɔ sa wa sɔgɔmada ne bɔra ka sɔrɔ kan bɛ ka jinɔgɔ ko de ta k'o min a kelen n'o kɛ bɔlini kɔnɔ ko jinɔgɔ papa tɛ hɛrɛ ye ko ne yɛrɛ tɛ ka jɔrɔ kan ka farigan ko la bilen ne bɛ ka jɔrɔ kan ni ne la mɔgɔ min ye jinɔgɔ ta k'o min sini ma sini ma a bɛ se ka kɛ a bɛ maramafɛn dɔ ta k'a yɛrɛ bana dɛ mɔgɔw tɛ min kalama n'o don a ye fɛnw bɛɛ bɔ a kɛrɛfɛ ne ɲɛ bɛ nin ko la cogoya min na an bɛ ka siran min yɛrɛ nin laban y'o ye quoi ne laban ta ni kan ye furakɛli yɔrɔ la an bɛ taa n'a ye fatɔ furakɛyɔrɔ la c'est mieux parce que sinon jinɔgɔ min filɛ yan solution o t'a solution mais o y'a solution an tɛna se k'a mara tan tɔ a ye jinɔgɔ min an bɛɛ kun tɛ sɔn an sera k'o bali e yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ nin ye sisan i bɔra ka tiɲɛ de fɔ koyi bon n'a ma se k'a fɛngɛ don bon n'a dun bɛ yen nɔ olu n'u hakili to ala ka ɲɛ i y'a faamuya kana nin ko kɛ kasi ko ye n bɛ taa ka na ala tɛ hinɛ anw na k'an bɔ nin degun ni nin tɔɔrɔ in kɔnɔ san joli ko kelen ala an ka tɔɔrɔ dɔ bɛ ban tɔɔrɔ dɔ bɛ daminɛ a se bɛ ala de kan anw kɔni degun yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ y'anw bolo ala ne kɔni bɛna seliji ta ka jɔ ko 2 seli ala ye ala i ka hinɛ anw na degun min b'anw kan yan k'a wuli pepepewu ka kanw kɛnɛya ka hɛrɛ ka anw ye ala sinon dɔ kɛra tan tɔ koyi an tile ba an ce ba somɔgɔ kɔri baasi tɛ yen baasi tɛ somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ ba Dawuda ba baasi tɛ komi ne yɛrɛ kun na n'i fɛ yen kosɛbɛ n balimakɛ muso ka banako la i ko ko n ka taa i bɛ jateminɛw kɛ ko n ka na ayiwa n nan'o de la ayiwa baasi tɛ ala kana kɛ baasi Amza naamu ne ye ko in fɛsɛfɛsɛ awɔ k'a woloma i y'a jateminɛ kosɛbɛ ka jateminɛ awɔ ne kɔni ka laturu ye min yira ne la awɔ ne kɔni dalen n'o i la Dawuda depuis ne ser'i ma don min fo bi i ma foyi fɔ ne ye k'a ma kɛ fɔlɔ wa i ma foyi fɔ ne ko min tɛ tiɲɛ ye fɛnɛ o danaya kelen de ne se i ma n'i ye fɛn fɛn y'a ko la a bɛɛ ɲɛfɔ n ye kana n'i dogo n na kun de don n tɛ n dogo la n bɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de f'i ye bi a fɔ n ye bari n tɛ fɛ k'o fɔ maa si ɲɛna awɔ ka n bɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de f'i ye kosɛbɛ n na kun don i y'a faamuya awɔ i buramuso in awɔ n bɛ fɛ ka baara dɔ de kɛ mɔgɔ dɔ la o baara in tilala ka segin a yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la bana in a fura tɛ ne bolo Allahu akibar ni n y'a faamu
ne balimakɛ muso kun bɛ fɛ ka baara de kɛ dɔ la fa ka don a la kosɛbɛ o de seginna a yɛrɛ ma kosɛbɛ m'a fɔ inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kiciw bɛɛ tɛ ka bila ka lagara kɔnɔ Allahu akbar n'a bɛ min kɛ a y'o kɛ Dawuda n'a b'a ɲɛɲini a y'a ɲɛɲini tiɲɛ fɔlen filɛ nin ye ni y'a faamuya e bɛ fɛ k'a fɔ ko kanu yɛrɛ de bolo kɛra a yɛrɛ kalaya siga t'a la i sera a ma sigasi foyi t'o kuma in na Dawuda depuis ne ni ye ɲɔgɔn dɔn i ma deli ka nkalon tigɛ ne mais e yɛrɛ bakun dalen don a la e ka sɛgɛsɛgɛliw y'o de yira k'a f'i ye jɔn o yɛrɛ de don Allahu akbar Dawuda depuis bi tɛ ne sɔmina kanu na nin baara jugu ninnu na ayiwa mais komi ne balimakɛ muso de don a tɛ faamu a bɛ fɔ ko ne ye n furu de saga bɔ n cɛla la ko ka na ɲɛ tana kɛ kanu ye o kama ne bɛ ɲɛ tɛmɛ a ka ko caman kan wa o yɛrɛ kama ne b'a ye ka ko caman kɛ ne t'a yira la k'a fɔ ko n y'a ye parce que tiɲɛ fɔlaba ni m'i farati i bɛ mangoya du kɔnɔ siga t'o la o de kama ne tɛ ka kanu ka kow jateminɛ o ye tiɲɛ ye dɛ sinon depuis fa donna kanu na walahi m'a fɔ ko n ye soma ye dɛ m'a fɔ n ye karamɔgɔ ye mais bilahi fɛn o min nana ne hakili la o ye nin mais ma se k'a bɔ n da de kɔnɔ k'a fɔ ne kɔni bɛ min fɔ n'a b'a ɲɛɲini a y'a ɲɛɲini mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn n'a tun bɛ ka baara jugu kɛ Ayisa la n'o y'a sinamuso ye ayiwa sinon ne yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛyara o de kama u bɛ kuma dɔ fɔ ko hakɛ bɛɛ tɛ bila ka lagara kɔnɔ nin ko ninnu lagara kungo ka ca ninnu ma a baden de bɛ ka ɲɛnabɔ diɲɛ kɔnɔ mais ne b'a ɲini fɛ a k'i ka dɔɔni kama i ka k'i seko kama ni fura b'a la n'a bɛ bɛn fɛn o fɛn ma i k'a di anw ma Ala a n'a kira kama i kana minɛ kɛwale ma kana minɛ jogo ma i bɛ ne ni n balimakɛ de lajɛ a n'a sinamuso b'a ɲini fɛ i k'a kɛ Ala n'a kira kama n'i bɛ fura fɛn fɛn don a la i k'a d'a ma deli yɛrɛ de don Amsa naamu ne ye min f'i ye ne tɛ tɛmɛ o kan awɔ ni muso in ka bana a sababu tɛ ne bolo bi Dawuda n'i deli a kɛ Ala kama n bolo fila bɛ n kɔ i ye n'a solution b'i bolo i ka ɲa ma Ala yɛrɛ de kama kana minɛ kɛwale ma kana minɛ jogo ma a kɛ ne yɛrɛ bakun kama i k'a kɛ an bɛ degun min na so kɔnɔ a ka fakun na an bɛ ɲani ni tɔɔrɔ min na i deli ni solution b'i bolo i k'a di an bolo fila bɛ n kɔ i ye Ala yɛrɛ de kama i deli n'i ka kɔrɔfɔ faamu i bolo fila b'i kɔ n karamɔgɔ dɔ bɛ yen awɔ u b'a fɔ a ma ko sori balo awɔ n b'a wele baasi tɛ n b'a ɲɛfɔ a ye o bɛ diya n ye n'a ye min fɔ awɔ n b'i wele n b'a ɲɛf'i ye baasi tɛ i y'a mɛn k'an jigi Ala ye k'an jigi a bɛ ni ɲa solution fɛn fɛn b'a la i k'a di anw ma a bɛ ɲa mɔgɔ o mɔgɔ kɔlɔnjugu jiri bɛ kara yɛrɛ de kɔnɔ bi m'a to ne bɛ diɲɛ kuma bɛɛ fɔ kana kasi a ɲɛ bɛ sɔrɔ sinaya ma fɔlɔ ale la wa a tɛna laban ale la mais a m'a faamuya cogo si la kana kasi ne bɛ sira ɲini sira bɛ yen n y'a f'i ye cogo min na an k'a kɛ ten baasi tɛ i ni ce i yɛrɛ ye Ala k'i sara Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinaya. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinaya ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.